an balimawani yankuma bi kibaran b'an bolo kala saw ma o de ko bagan maralaw ale ni bagan feerelaw ni sogo yɛrɛ feerebagaw olu ka jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'o ma ko fédération nationale de groupement interprofessionnel de la filière viande bétail ayiwa o jɛkulu in ka ɲɛmaw ye sɛbɛn dɔ kɔni sɛbɛn n'u ye min ci ayiwa minisiri min ka baara bɛnnen bɛ bagan mara ma ka se k'a jira o la k'a fɔ ko degun dɔ kɔni bɛ olu ka nin waati in na ayiwa ninnu y'a jira k'a fɔ kɔni ko ayiwa ni o degun ninnu kɔni ni ɲɛma sɔrɔ olu la ayiwa olu kɔni bɛ fɛ ka baara bila kɔni dɔ daminɛ an ka jamana kɔnɔ min bɛ daminɛ ayiwa février kalo tile 14 yɛrɛ ayiwa o y'a jira k'a fɔ kɔni k'o bɛ kɛ tile 3 baara bila ye ayiwa ni laɲini dɔw bɛ yen ni o bɛ taa fo 14 ayiwa minisiriso kɔni ma olu jateminɛ ka se ka ɲɛ kɔni sɔrɔ olu la ayiwa ni jɛkuluba in ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ u ka sɛbɛn kɔnɔna na kɔni ko min yɛrɛ ye olu ka laɲiniw ye ayiwa a fanba kɔni ye ayiwa lakanabaliya ye min kɔni ɲɛsinnen bɛ bagan maralaw ni bagan feerelaw ni sogo feerelaw ma an ka jamana kɔnɔ ayiwa o y'a jira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya min yɛrɛ ye jamana camancɛya dugu ye ni bagan marala caman kɔni bɛ yen yɔrɔ la ko lakanabaliya cɛjugu dɔw kɔni talen don ka ɲɛsin olu ma ayiwa o y'a jira k'a fɔ kɔni ko binkani walew kɔni bɛ ta ka ɲɛsin olu ma waati bɛɛ ayiwa ko bagan marala dɔw kɔni bɛ olu ka baganw kɔni bɛ bɔsi u la ayiwa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ayiwa bɔnɛ u ni na kuma caman ayiwa ko o n'a ɲɔgɔnna ninnu de kɔni kama olu b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ayiwa u ka ko bɛ kɛ cogo min na nin wale ninnu kɔni u bɛ se ka bali ayiwa ni u kɛra yɛrɛ maa minnu b'u kɛ olu ka se ka minɛ ka ɲangi fɛnɛ jamana fɛ o tɛmɛnen kɔ bɔ an b'a jira k'a fɔ ko polisiw ka hakɛ ɲini jɛkulu dɔ la kelen min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'o ma ko syndicat autonome de la police ayiwa olu ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ kɔni ko a b'u kɔnɔ ka wale dɔ kɔni kɛ ni o ye nisɔngoya yira wale dɔ ye min bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ marisi kalo tile fɔlɔ ayiwa o nisɔngoya wale in kɔni bɛna tali kɛ ko bɛna taa daga sigi ayiwa primature la ni o ye premier ministre yɛrɛ ni o ye minisiri ɲɛma o ka baarakɛyɔrɔ ye cogo min na u bɛ se k'u ka nisɔngoya kɔni jira ayiwa wale dɔ la min bɛ tali kɛ k'a fɔ ko bɛnkan dɔ kɔni bɛ olu ni jamana ɲɛmaaw cɛ ayiwa o bɛnkan in kɔni a tɛ ka waleya ayiwa bɛnkan min tun bɛ u ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni tun y'a jira k'a fɔ ko polisi minnu bɛ ayiwa GMS la ayiwa marifa kɔni bɛna ɲini ka di u kelen-kelenna bɛɛ kɔni ma ayiwa ko n'o yɛrɛ bɔra yen polisi minnu bilala ka taa GMS la Gawo ale ni Mopti ayiwa degun minnu bɛ olu kan yɔrɔ la a jirala k'a fɔ ko fɛnɛ bɛ wuli ka bɔ olu kan an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko maa minnu bɛ yen yɔrɔ la polisiw ka ɲɛfɔli la ayiwa o kɔni bɛ degun sugu bɛɛ la minnu bɛ tali kɛ k'a fɔ kɔni ko hali siso ɲuman o tɛ u bolo jango k'a fɔ kɔni ko u b'u ka baara kɛ ayiwa baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman yɛrɛ la ayiwa ko ni marisi kalo tile fɔlɔ kɔni sera ka sɔrɔ ɲɛma sɔrɔ u ka nin laɲini ninnu na olu kɔni bɛna taa ayiwa daga kɔni sigi ayiwa primature la ni o ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ye cogo min na u b'u ka nisɔngoya jira nin wale ninnu na ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'an ma bi ani cɛ ka tulo majɔ la